Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. maa minnu b'a fɛ ka pano sigi u ka so n'o ye pano solaire ye kɛrɛnkɛrɛnnenya marque min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Manden Dey ani olu mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ sa an b'a fɔ ko sunkalo kɔni ale bɛ k'i lingila an ka taa tile 27 o sɔrɔla a la Lailatul Kadiri o timɛna ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye ɲinan sunkalo ye tiɲɛ na maaw kun sigilen don ka min kɔnɔ n'o ye kuranko ye Ala y'o nɔgɔya. Ala barika la sa an bɛ dugawu kɛ min ye sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ énergie k'a jɔ a jɔyɔrɔ yaasa courant a ka se ka to tancogo la maaw ka se k'u ka baaraw kɛ maaw ka se ka min ye lafiya sɔrɔ kuma tɛ funteni tɔ ale bɛ sira la ka nalen o hukumu kelen kɔnɔna na sa min ye jamanakuntigi ye ale Nagakɔrɔ Musaka kɔni taara sa ka se ka kɛ ka dɔgɔtɔrɔso min ye panneau solaire caman k'o dilan olu kɔnɔna na wulikajɔ fana bɛ sen na hali bi taxation ko kuma min fɔra ka se ka ɲɛfɔli kɛ tiɲɛ na bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a ka di minnu ye a man di minnu ye minnu da fosi tɛ a la bɛɛ lajɛlen y'i ŋaniya yira nka bɛɛ miirina kɔni ye min ye ko in na o ye a musaka ka don a donda fɛ sabula i sɔnna o i ma sɔn o a bɛ tigɛ ka bɔ i kun fo n'a sɔrɔ i ma telefɔni baara kɛ ni ale ye komi maa caman kɛlen don ka a ko dɔw fɛɛrɛ da cogo min na ekɔli ko o wulikajɔ tun bɛ sen na Sneki ale tun b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ nka min ye directeur sigili ye n'o ye directeur de l'académie ni directeur de capo sigili ye o y'a to sa olu kɔni ka wulikajɔ min tun bɛ sen na baro sigi kun kan ka kɛ nin kalo in tile 25 olu y'o bolo kan 26 mars ɲɛnɛmayali a kɛra ɲɛnɛmayali min ni tasibilaw caman kɛra la k'a daminɛ kalo tile 17 ka na se 26 mars yɛrɛ don ma sa baarabaw kɛra la min ye tasibilaw kɛra miiriw kɛra taamaw kɛra baro sigiw kɛra yaasa jamana ale ka se ka maa minnu y'u nidi bɛɛ y'a ka na an ka jamana kɔnɔ k'olu waleɲuman dɔn Musa Tarawele ka fanga o binnen kɔfɛ an b'a yira la fana k'a fɔ ko min ye o ko hukumu kɔnɔna na sa o de y'a to kununko baara ma kɛ bi ta baara ma kɛ sabula Lailatul Kadiri o bɛ sen na Lailatul Kadiri o min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen ye silamɛ diinɛ maaw bolo bato ni dugawu kɛra misiriw kɔnɔna na zawiyaw kɔnɔna na tarikatigiw ka taa se fo min ye an ka ndolanci kɛnɛbaw n'an ka kɛnɛbaw kan sa min ye Ala kɔni subahana wa taala ale batoli kumaw kɛra yɔrɔ caman na wolomasiri tabaw olu b'u ka wulikajɔ la hali bi min ye an ka jamana ale Moti Tombouctou ani Kidali yan fan fɛ wulikajɔ in kɔni bɛ ka kɛ waati min na sa a yera k'a fɔ degun kɔni bɛ nin waati in na San mara Segu mara min ye Jɛnɛkaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ kɔni fɔ wulikajɔ ka kɛ donsow yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin waati laban na min ye bamaciwale kɛbaa ninnu ko drone dɔw bɛ u bolo u fana bɛ baara kɛ ni u ye olu y'a yira sa k'a fɔ yaasa samiya nata in ka ɲɛ
dugu be ko kɛra no ka bɛnkan ta bamanci wale kɛbaw bolo fanga ka fara sɔrɔ o la yaasa min ye ko bɛ se ka taa taabolo ɲuman fɛ cogo min na sabula bɛnkan ko kuma in olu bolo fɛɛrɛ tɛ yabula maa minnu bɛ bi ni bɛnkan talen n'u fɛ olu ni bamanci wale kɛbaw kɔni u bolo de sago la u tɛ se ka foyi bɔ olu ta la yaasa sɛnɛ ka se ka kɛ min ye donsow ye Moti mara donsow ka ɲɛma ka taa se ɲɔnɔn ta ma ale ni min bɛ marakala kɔnɔna na ani dagatigi minnu fana bɛ ka taa se fo san kɔnɔna ma o bɛɛ lajɛlen kɔni hamina ye min ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ dugu la dugu minnu kɛlen no ka bɛnkan ta bi dugu caman bɛ olu murutilen no wolomasiri tabaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ bi ninnu bozokaw fɛ yen olu kɔni tun y'a jira sa ko degun tun bɛ yen nka u ka balo min tun kan ka don o sira ka don dugudenw y'a jira sa k'a fɔ wuli ka jɔ ka kɛ yaasa u ka yɔrɔ bɛ se ka lakana majama ale ni jene mara fana na bi lamaga kɛra ye kosɛbɛ nka dugudenw u ma se ka jaabi d'a ma o lamaga in na kosɛbɛ bamanci wale kɔni kɛbaw dagalen no olu ka yɔrɔ la ka taa ba kɔfɛla la u y'a jira sa kɔni k'a fɔ k'u caman baden bɛ dugudenw ka lakali don k'a jira sa k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na seko ni dɔnko ta nasira fɛ faso baro kɛnɛ o datigɛra kurubi o daminɛna bi min ye sikasokaw olu fɛ yen bafula bɛ mara la tasuma ale ye tiɲɛni kɛ nin kalo tile 25 su ka dugu jɛ a tile 20 ani tile 24 ka dugu jɛ a tile 25 la yɔrɔ min bɛ sa no o kɔni ye futuba ale kɔni ye ekɔli karamɔgɔ dɔw ka yɔrɔ ye dugu in kɔni a yira sa k'a fɔ min ye ɲambilakaw olu fɛ bafula bɛ yɛrɛ sɛrɛkili kɔnɔna na tasuma in ko a kɔni ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ maa kɔni ni ma to a la nka minɛnw caman kɔni tiɲɛna ordinateur kelen téléviseur min ye wolomada kɔni kɛra sa yaasa maaw bɛ se ka na cogo min na dɛmɛ don ninnu ma u y'a jira sa kɔni k'a fɔ k'a ko k'a gɛlɛra Etienne Fagaba Sissogo ale min tun bɛ kaso la n'a san kelen nin ye ale bilara bi k'a ka taa ka so a ka kaso bannen kɔfɛ a ka avocat n'o ye maître Ibrahim Marufu Sako ye o y'a jira sa k'a fɔ kɔni ko a kun nɔ minɛna kun min na san 2 kaso min kun fɔra ni kelen kun yafa kɛlen no a ma kelen min n'a tun kan k'o kɛ kaso la k'o banna sefa wari $3 k'a kan ka o fana sara avocat y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni kun jirala sa k'a fɔ k'a ye dangari fanga ka baara kɛcogo la ka kɛ ni kibaruya ye kibaruya minnu ni olu kɔni n'o bɔra a da ani a ye minnu fa siri fana minisiri kɔrɔ n'o ye Fili Buare Fili Sissogo n'a bɛ Buarelakaw ka sigi la ko nin waati in na ale min bɛ kaso la bolikaw fɛ ale fana bana kɔni kɛlen no k'a sɛgɛ a ka avocat n'a somɔgɔw n'a ka sonadonbagaw olu kɛlen no ka wuli ka jɔ kɛ bi yaasa min ye a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka taa a ka so liberté provisoire u bɛ k'o ɲini a ye ka kɛ ni a ka bana in ye Fili bɛ kaso la nin y'a san 3 ye ka kɛ ni jamanakuntigi kɔrɔ Ibrim Boubacar Keita ka pankuru sanni ko o hukumu kɔnɔna na wari minnu tara ni o ma se ka ye hali bi sɛnɛko ta nasira fɛ kajolokaw fɛ yen min ye maa 73 denmisɛnninlakaw la musolakaw maa 46 minnu kɛlen no k'u sigiyɔrɔ bila sa dɛmɛ bɛ ka taga don olu ma yaasa ɲinan san kɔnɔna na samiya u bɛ se ka baara kɛ cogo min kajolo yɛrɛ kɛrɛfɛla la sa a yira k'a fɔ ko min ye waleya in ye ale kɔni baaraw daminɛna ni kalo in tile 25 komini min bɛ yen n'o ye kajolo ye Zegwa olu bɛna kɛ a ko ɲɛmaa ye min ye marabolo yɛrɛ kɔnɔna na sa Sikaso marabolo ɲɛmaaw olu de kɔni bɛna se ka baara in kɛ waleya in kɔni kɛkun ye min ye sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o ye OIM ye maa minnu bɛ yen bi n'olu ye tunkarankew ka ko ye olu de bɛ ka nin wulikajɔ in kɛ jɛkulu ɲɛmaa 2 bɛ a la sa maa minnu b'a fɛ o sen ka ye nin ko in na u ka sɛbɛn bɛ se ka di olu ma cogo min na yanni avril kalo o tile 6 cɛ ka kalan kɛ ekɔli karamɔgɔw kunna ka dɔ fara u ka dɔnniya kan o bɛ ka kɛ Tumutukaw fɛ yen o kalan ɲɛbila kalan in sa o baaraw kɔni daminɛna nin kalo in tile 26 Tumutukaw olu a kun cɛra kalo tile 26 Tumutukaw fɛ yen kalan in kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a jira k'a fɔ min ye ekɔli karamɔgɔw ye n'olu bɛ duguma kalansow la olu ka se ka faamuya kɛ faamuya min b'a to u bɛ se ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna cogo min tile 5 in y'a to sa ekɔli karamɔgɔw ka dɔ fara dɔnniyaw kan kalan kɛcogo ɲuman ani kalan yɛrɛ faamuya yɛrɛ ka don karamɔgɔw yɛrɛ la u yɛrɛ ka se fana k'u ka baara kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen falen UNICEF ale ye kalansen n'o ye ka dɔ fara karamɔgɔw ka dɔnniya kan ale ye o sigi sen kan ka musaka k'o bɛɛ lajɛlen bɔ minɛnw k'olu ta k'o di muso taama ani npogotigininw yaasa min ye u bɛ se ka kisi cogo min na sa gɛlɛya minnu bɛ furu yɛrɛ kɔnɔna na o baaraw olu kɔni kɛra muso bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min n'o ye Fafe ye ale de kɔni kɛlen no k'o ko sigi sen kan ni Finiyapu a yira sa k'a fɔ ko min ye sefa wari kɔni 8,000 ye o taara ka di u ma sɛkiw o dira maaw ma sa yaasa cogo min na u bɛ se ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ n'u yɛrɛ ye Kucala ale kɔnɔna na République démocratique du Congo min ye Angolakaw ye olu minnu tun y'a jira sa k'a fɔ ko olu bɛ bɛn kuma kɛ yaasa cɛfɔ ni kan bɛ ka kɛ
olu y'a yira sa k'olu sen tɛna na ye a la tuguni wa u ka kɛlɛkɛcɛ minnu fana tun bɛ n'u tun ye baara minnu sigi sen kan sa Union Africaine tɔgɔ la u ko k'olu sen tɛ ko in na tuguni ale RDC kelen kɔnɔna na fana bɛnkanbaliya fana bɛ yen hali bi sabula jɛkulu marifatigi minnu tun ye marifa ta sa n'o ye M23 maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kungo k'u bɛ u yɛrɛ cɛ ka bɔ yɔrɔ dɔw la nka dugu dɔw bɛ yen k'u tɛna se ka bɔ olu la fɔlɔ ko fo bɛn yɛrɛ kɔni ka waleya a ka ye ɲɛna yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min Tinisikaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ farafinna tɔgɔ la n'o bɛ jo sariya kow fɔ sa ko olu kɔni bɛ u sen bɔ o la baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o kɛlen don ka nin waleya in sigi sen kan u y'a yir'u la sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna bɔ a la sabula olu y'a ye k'a fɔ bi jo sariya ko kuma ninnu a kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ Tinisi bɛ ka nin waleya in kɛ tuma min na sa jamana caman bɛ yen olu kɔni dabali balen don Tinisi la k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ma bɛn olu ma Boni dugudenw ye kibaruya caman k'a yira k'a fɔ sa gɛrɛntɛ min kun sigilen don olu da la min ye lafiya ye o kɔni sɔrɔla a ko la kosɛbɛ Boni a mɛnna a bɛ san 2 bɔ sa maa si kun tɛ se ka don yen maa si tɛ se ka bɔ yen min ye Bamanci jɛkulu ye olu de tun bɛ k'u sago kɛ Bonikaw la su in na u ka dugudenw caman y'an wele k'a yira an na k'a fɔ Bamanci wale ni juguya wale kɛbaa minnu kun kɛlen don ka daga sigi u da la olu kɔni ye fiɲɛ bɔ da di wa caman fana ye wa wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma sini an na Bonikaw yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na Faransikaw ka jamanakuntigi fɔlɔ n'o ye Nicolas Sarkozy ye k'ale bilara kaso la kaso min ni o ye san 7 kaso ye euro wari 600 a kan ka o sara ɲangini senfɛ wa san 5 a bɛna o kɛ sa a tɛna se ka kɛ cɛbɔ ye tuguni nin waleya in kɔni ye siɲɛ fɔlɔ sa min ye Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Sarkozy ye ale ye wari min ta Kadafi bolo k'a ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ n'o ye u ka kalata la san 2007 san o kɔlɔlɔw o de b'ale kan hali bi Ukrainekaw ko bɛn t'a n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye Irisilakaw ye olu kɔni ka misili dɔw wulila ka maa 64 k'o jogi denmisɛnnin 14 bɛ o la olu ka dugu min bɛ yen n'o ye Sumi yɛrɛ sa a b'u ka jamana ale worodugu ni Kɛɲɛka cɛ u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'u dabali banna sabula olu bolo nin waati in na Irisiw ni Amerikɛnw olu bɛ bɛn ɲini na Iriyadikaw fɛ yen o kan ka to sa Kiev ale ka lafiya nin waati in na Moscou o ka wulikajɔ bolo kerecɛnnakaw ka diinɛ ɲɛmaaba n'o ye Pape ye ko ale kɔni bɔra k'a yɛrɛ yira nka u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko bana kɔni y'a sɛgɛn kosɛbɛ sabula a dalen don bana bolo a mɛnna a kɔni ye dɔgɔkun 5 de kɛ sa a kun dalen don bana na nka min ye a ka dɔgɔtɔrɔso la sa a y'i kun bɔ fenɛtiri fɛ yaasa ka se ka min ye diinɛ batobaw n'o ye kerecɛn diinɛ batobaw ye k'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye fari ye sa ko Ala ka kɛ fari jagawa ye kalo 2 Pape ale dalen don nin bɛ dan segi kunnafoni telimanw na sɔɔni sisan an bɛna a suwa kan panoko ka se k'ale sigi sen kelen kan sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'aw y'o la maa min bɛna k'an bolo o ye Baba Jalo ye ale ye PDG Manden de ye min ye Damien ye ale représentant de usine représentant ye Ama Yaluku ye ale ye chef de technicien ka taa se Yakuba Sisuma ma ale ye Manden de o den o maa ye ninnu maa naani tɛ an ka tɛ fan fɛ kebakuw ladon. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS.
Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Aw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa su in na ani manenden solar maaw bɛna babu kɛ babu min bɛ tali kɛ pano solaire ko kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la mariki min bɛ yen n'o ye DEI ye an bɛna baro fanba kɛ ale kan sabula DEI nali an ka jamana kɔnɔ ale ye babu kɛ k'a yira k'a fɔ k'a bɛna baara kɛ n'o ye a yɛrɛ ka sigili sen kan an ka jamana kɔnɔ a y'a baara kɛ n'o ye cérémonie belebeleba de lancement ye o kɔfɛ u ye layidu ta kɛnɛ kan ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye pano solaire ye $50,000,000 u b'o di Mali jamana ma o waleya in o bɔla senfɛ min ye DEI ye bi na a bɛ ka baara kɛ cogo min na a bɛna o ɲɛfɔ an ɲɛna u ka baaraw fana kɛrɛfɛ an y'a ye k'a fɔ misiriba min sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka taa pano sigi ye $50,000,000 a taara yɛrɛ sɔrɔ 90 na dɛ o kɔfɛ kɛnɛ kan yen u ye dantigɛli kɛ baara mun b'u bolo n'u bɛna olu fana sigi sen kan dɛmɛko ta nasira fɛ hali bi su in na an bɛna an da don o la Baba Jalo ale bi yan ale ye PDG ye Baba i ni su i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Ama Yalukuye bi yan ale ye technicien ye Ama an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Sisuma an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Damien bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ça va bien. Et le Mali, avec la chaleur, ça va? Tout va bien. Tout va bien. D'accord. On vous remercie. Surtout, merci d'être venu répondre à notre invitation. Merci à toute la société DEI. Jalo, an y'a ye k'a fɔ n ko aw ka bɔli laban na a ye layidu ta. Sabula aw kun kɛra aw ka doni Mali kɔnɔ ka na baaraw daminɛ. Ɲɛmaaw ɲɛna aw ye chèque géant min di. Ale kun kan ka kɛ $50,000,000 ye. An y'a ye k'a fɔ aw taalen misiriba yiralen aw la a taara yɛrɛ sɔrɔ $90,000,000 na mais o bɛɛ la aw y'a baara kɛ k'a di jamana ɲɛmaaw ma Manden DEI sigira sisan ka ɲɛ wa ou bien a bɛ sigili sen kan wa ou bien a ko bɛ cogo di? Alhamdulillah Kasim i Traoré fɔlɔ Manden DEI kɔni alhamdulillah an sigira ka ɲa baaraw daminɛla équipe bɛɛ pɛrɛnnen don baara kama sisan na ayiwa sigili ni sisan cɛ an bɛ se k'a dɔn aw sera ka fɛn minnu bila sen kan parce que aw bɔ wagati aw kun fɛn caman b'a tun tɛ se k'olu ɲɛfɔ n'o ye sɔrɔyɔrɔko ye parce que a wagati la aw kun y'a jira k'a fɔ jɛkulu fila n'o ye Manden ni DEI ye aw bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛkulu kelen na bi na mun bɛ se ka fɔ mɔgɔw ye sɔrɔyɔrɔko la ani maa min b'a fɛ ka se aw ma ka baara kɛ aw fɛ bon sɔrɔyɔrɔko kɔnɔna kɔni an jabalaba filɛ a se 2000 la n'i ye bujuba minɛ ka tɛmɛ Kanam direction na dɔrɔn mobili fɛn bɛ sumu moto la n'o bɛ en face y'an jabala ye an kɔni bɛ yen bon matériel yɛrɛ bɛɛ fɛnɛ disponible don an bolo sisan minɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ sɔrɔ an bolo sisan awɔ a ye fɛn fɛn fɔ o don dɔgɔnɔkɛ ye fɛn fɛn fɔ o don a bɛɛ nana a bɛɛ b'an bolo sisan nɔ a bɛɛ bɛ yen ayiwa o diyara an ye kosɛbɛ an b'a dɔn k'a fɔ min ye pano solaire ye a kuma ka ca nin waati in na tiɲɛ don hali kɔrɔbɔrɔw bɛɛ bɛ ka don a sanni na yɔrɔ kɔni o kɔrɔ k'a bɛ ka kɛ tare nka sigicogo b'a la tacogo b'a la et puis kɛcogo dɔw b'a la n'i bɛ se ka min ɲɛfɔ an ɲɛna o la yanni an ka don aw ka marque ta la pano baara ka gɛlɛn a ka nɔgɔn n'i b'a dɔn a ka nɔgɔn mais n'i t'a dɔn a ka gɛlɛn parce que mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ wari caman don a la mais u tɛ dususuma sɔrɔ baara la DEI ta tɛ o ye DEI kɔni n'i sera an fɛ yen an bɛ calcul kɛ ka di e ma i kan ka pano hakɛ min san i kan ka batterie hakɛ min san convertisseur min kan ka bɛn i ka charge ma an b'o bɛɛ kɛ ka di e ma an bɛ sɔrɔ ka installation kɛ n'an ye installation kɛ an bɛnna min kan an kɔni bɛ bɔ o sira ma et encore a bɛ ɲa an bɛ garantie di e ma fana est ce que maa kan ka wuli ten dɔrɔn ka taa sugu la dɔrɔn ka taa batterie ni fɛn san i yɛrɛ ye ten n'i bɛ fɛ ka pano sigi i kan ka mun de kɛ fɔlɔ n'i fɛ ka pano sigi la première des choses mɔgɔ min bɛ a baara dɔn i bɛ olu de ɲini fɔlɔ n'i ye olu ɲini olu bɛ sɔrɔ ka taa i fɛ ka i ka so jateminɛ kɛ
i bɛ fɛ ka fɛn minnu branché n'i ye olu fɔ olu b'o note ta ka sɔrɔ ka calcul kɛ ka sɔrɔ ka d'i ma mais n'i y'a ta i kun fɛ kɔni o ye tɔgɔjɛ de a ma dafa ayiwa Yakubu an bɛna se ma sisan parce que an b'a dɔn k'a fɔ DI groupe e b'ale kɔnɔna na tiɲɛ don Jalo ye a da don a la k'a fɔ fɛn minnu bɛ sɔrɔ min ye minɛnko ta nasira fɛ ani baara bɛ ka kɛ cogo min na nin wagati ninnu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ misiriba baara senfɛ kuma wɛrɛw fɔra tuguni bon i b'a dɔn journaliste bɛ mun mɛn o ye fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ nafa lase jamanadenw ma kosɛbɛ bi den bɛna mun ni mun kɛ an ka jamana kɔnɔ. D'accord, merci beaucoup. An b'i fo k'i ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sukolo la Ala ka tɛmɛ ɲuman d'a ma. Amina yarabi. Merci. C'est vrai den ye baara caman bolo da kuma caman fɔra comme i y'a fɔ u ye namara kɛ dɛ den bɛ bɛɛ la fɔ anw n'an ka d'accord Seku i minɛna dɛ nin ye e de nɔ ye nin tɛ PDG nɔ ye dɛ Gambia c'est pas harmonisé. Tout le monde est en képi, sauf moi et les techniciens. Hein? D'accord, merci beaucoup. Comme il y a photogramme, baara caman bolo da la den fɛ parce que ni marque kura de don ni fɛn bɛ na jamana kɔnɔ il faut que au moins i fɛnɛ ka ko kɛ jamana ye ko tubabuw b'a fɔ cogoya min na yanni k'i yɛrɛ ɲininka ko jamana bɛ mun k'i ye i k'i c'est-à-dire voilà, au lieu de se poser la question qu'est-ce que j'ai fait pour mon pays, pose-toi disons au lieu de se poser la question qu'est-ce que mon pays fait pour moi, pose-toi plutôt la question qu'est-ce que je fais pour mon pays. Au hukumu kɔnɔna la donc an y'a ye marque min don n'a nana il faut k'a ka lakodɔn o kɔfɛ i tɛ se ka na sigi jamana kɔnɔ k'i tɛ teriya ɲini jamana fɛ à travers les autorités administratives les institutions. Donc au cadre kɔnɔna la an y'a ɲini ka dɔn dɔ kɛ misiriba ko kɔfɛ comme i y'a fɔ cogoya min na miliyɔn 50 ka se miliyɔn 90 ma layidu don parce que an ye layidu de ta lors du lancement des activités. Bon, an taara ni misiriba mɔgɔw ɲɔgɔn ye et c'est l'occasion d'ailleurs même de remercier le ministre de l'énergie et de l'eau pour sa promptitude. Voilà, justement. Justement. An y'a fo, an b'a fo, an tɛ se ka foli in na parce que vraiment i jija ko in na. O de y'a to vraiment an sera ka ko in kɛ. Bon, o kɛnɛ kan an y'a ye an ye layidu projet 3 b'an bolo sinon 4. Il y a d'abord projet fɔlɔ, ça c'est d'abord les anges lumineux. Donc c'est la construction de 10 centrales solaires communautaires. Tuguni de Kay à Kidal. Parce que gɛlɛya bɛ kuranko gɛlɛya kɔni bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ bi. Donc Bamako ko tɛ fan bɛɛ de don. Donc an tɛna fɔ ko parce que an bɛ Bamako k'an bɛ ko ta Bamako dɔrɔn. An bɛ fɛ ka Mali dan tɛ Bamako an bɛ fɛ ka Maliyɛn bɛɛ de nimisi wasa. Donc o la c'est pour o hukumu kɔnɔna la o la an y'a fɔ ko bon de Kay à Kidal. Donc maintenant city hiérarchie ça o tɔ bɛ gouvernement yɛrɛ bolo. Donc au projet kɔfɛ donc il y a le projet Oasis Saharienne. Ça c'est non, Oasis Saharienne, c'est une terminologie. Voilà, en ce moment, oui, climatisation solaire, oui. Ouais, climatisation solaire au niveau de 20 établissements scolaires. Donc, on fait d'accord. Donc, on me fait qu'on fait donc, mais on fait quoi faire? Parce que aujourd'hui, l'énergie renouvelable est devenue une mode du tout. Voilà, donc bébé gagne à fin. Donc, il faut qu'il y ait un attaque dans ce sens. C'est vrai, il y a faut que l'eau doit pas nous sigler une fois. Mais moi, que l'eau doit pas nous sigler là, parce que moi, t'as donc, faut qu'on cala. Donc, au goût qu'on donc à cala, comme c'est là, c'est qu'à baraque. Et ouais, ben na face sur la moune me fait, ne be gagne, ou fait ne be na face sur la. Au dessin fait un centre de formation sino-malien. Dans le cadre de l'énergie renouvelable, en bas du gouvernement. Donc, pour que le gouvernement ait au moins former des jeunes talents qui vont être formés et déployés à travers la ville. Voilà un peu. Bon, maintenant, le 7 avril, on a une autre activité. L'activité, mais des cas produits, les nouveaux produits de DI. Ça, c'est avec les industriels.
Parce que Mokobatigo. voilà les industriels. Donc maintenant, en même temps, exposition qui est. Et d'ailleurs, même, il y a une délégation qui sera conduite par le PDG même d'ID. À Rebena. Donc, c'est ce qui nous a été dit. Voilà, bon, Mohamed, c'est déjà occupé. Ils peuvent changer de programme aussi. Voilà un peu. Damien, vous êtes actuellement à Bamako. On voit que Diallo a dit que vous êtes installé, vous êtes à l'ACI. Qu'est-ce qu'on peut trouver chez vous et qui ne se trouve pas chez les autres? Comme moi-même, je commence à vous concurrencer maintenant là. Moi aussi, je vais prendre la petite mosquée, comme vous avez pris la grande mosquée. Ah, vraiment, la grande mosquée là. Vraiment, je vais dire merci à le ministre de NGLO avec le premier ministre. À cause de on a fait les charités. Depuis la fin d'année, on est venu, on a dit qu'on va faire les projets là. Voilà, Inch'Allah. Mais vraiment, merci beaucoup. Non, on a déjà promesse, on a fait. Donc, le grand mosquée, on a fait plus de 120 kW pour le panneau, 100 kW lithium, le convertisseur, 125 kW lithium. C'est grand. C'est 24 mosquées. Il n'y a pas de problème, tout est ok maintenant. Tout le monde. Dans la fête de Hamanda, c'est bien, je pense que c'est bien. Voilà, donc je pense après, dans le futur, on va faire beaucoup encore, Inch'Allah. On est venu ici, on est chinois, on est venu ici, on a été notre partenaire. Voilà, tous les services d'installation, tous les services d'après-vente, tout fini, tous les services de garantie, notre produit ou quoi. Vraiment, merci beaucoup. Hein. On a vu aussi que maintenant, Day, les gens commencent à comprendre, à voir le produit Day. Qu'est-ce qui fait la différence? Divin Day avec d'autres produits là. Ah, ça là, tous les techniciens qui ils connaissent les différences. Le Day là, notre advantage là, il y a après Hama il va expliquer. On est advantage. Donc, les des produits, on est 40. Le convertisseur, c'est 5 ans. Lithium, c'est 10 ans. Lithium, tous les lithium, on va faire garantie de 10 ans, quoi. Garantie de 10 ans, voilà. Et on est là, on va faire tous les... il y en a un... pendant 92%, ce qu'on a fait l'installation, toute l'Afrique. Monsieur a fait tout, 92%. Depuis 5 ans, jusqu'à présent, il n'y a rien de problème. Il n'y a rien de problème. On a utilisé 5 ans, il n'y a rien de problème, quoi. C'est-à-dire tous les produits à Sud-Afrique, avec toute l'Afrique là-bas, 92%, depuis 2018 jusqu'à maintenant. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Ça veut dire que le matériel est bon. Bien sûr. Tu connais. On peut faire confiance avec Day. Oui, on est là. Ouais. On espère tous les services. D'accord. Baba, anya ye ko yɛrɛ kurumbokarili fɛn fɔlɔ kɛra misiriba ye. Layidu kun taara ko $50,000. Taara yɛrɛ sɔrɔ $90,000 na. U ni mun bɛ misiriba la. Misiriba est-ce que an bɛ se k'a fɔ bi hali ni énergie ni courant tɛ yen bi misiriba yɛrɛ bɛ se k'a jɔ n'a yɛrɛ ye ka mɛn wa? Ani aw ye fɛn jumɛn sigi pour a ka se ka kɛ ka u yɛrɛ wasa kosɛbɛ? Voilà, comme a fɔra cogoya min na layidu kun taara ni $50,000 ye. Bon n'i y'a ye an sera $90,000 ma o kɛra an taara parce que an ye layidu din ka mɛ $50,000 de di jamana ma ni jamana yɔrɔ min yira bon jamana taara ka taa misiriba de yira an na bon an selen ka misiri an ye kilimu armoire min yɔrɔ sɔrɔ u fɛ yen nɔ 3 chevaux la a bɛ den 14 bɔ misiriba yɛrɛ kɔnɔna la a don ventilateur ventilo yɛrɛ kɔni à peu près 100 et quelques je pense a tɛ jigin 130 kɔni duguma cɛ ni muso ka yɔrɔ ventilo min bɛ na a don bon an nana ye k'a fɔ an ye $50,000 min layiru di n'an y'a di a bɛ kɛ baara tɔ ka cɛ bon a tɛ se k'u ka baara kɛ bon n'an m'u ka baara kɛ an dun ye layiru de ta n ko an b'a kɛ u bɛna fɔ n'an m'a kɛ fɛnɛ u b'a fɔ k'an ma layiru dafa bon n'an taara fɔ bon a ye yɔrɔ wɛrɛ yira anw na an tɛ se ka nin kɛ nin k'a bɔ an ma u b'a fɔ bon an ye layiru ta maintenant baara kuma sera an bɛ n'an cɛ bon an ko hadamaden b'i ka mɔgɔ i dalakan de don n'a mɛn hadamaden dalakan de don an engagera a bɛ bɛn ni fɛn mun ma baara bɛ ban yɔrɔ min na an y'an yɛrɛ sɔrɔ $90,000 na parce que an ye convertisseur min sigi convertisseur 20 kW den 5, ça fait 100 kW bon panneau la an ye panneau 336 pièces c'est vérifiable a bɛ se ka compter o de fana sigira o de kan ka bɛn à peu près 112 kW ma batterie lithium min sigira 5 kW 5.1 kW an y'o den 25 de sigi o de kan ka bɛn 125 kW ma donc misiriba bɛ courant jeni dɛ. Misiriba bɛ courant jeni
bon sari mo gon flubulu ni mino minana ka nya ni ala sɔnna da kɔni tɛ kuran ko kuma la tuguni kɔni su fara tile kan a bɛ se k'a ta mais est ce que aw ka mɔgɔ bɛna na to yen lakɔlɔsi la parce que anw filɛ nin an bɛ ɲinɛ dɛ kuma tɛ jamaba yɔrɔ de don bon mɔgɔ kɔni b'an bolo n'i y'a ye an b'a fɔ mɔgɔ ko garantie b'an ka produit la an ka batterie la 10 ans commercial 5 ans équipe de bɛ en place service après vente bɛ mɔgɔw bɛ yen ni problème bɛ yen ni a tigiw ma kɛ ɲɛlagɛlɛya k'a fɔ k'o magala n'u y'an wele équipe b'an bolo sur place u bɛ déplacer u bɛ taa lajɛ ni a problème dɔn ni fɛn bɛ yen i ma min faamu i b'aw wele i b'an wele o numéro bɛ yen nɔ donc a kama comme an jabala fɔri ye fɛnɛ o fɛnɛ yɔrɔ fɛnɛ dɔɔnin don donc amdala se la n'i y'an wele dɔrɔn ni ala sɔnna an bɛ taa donc n'i y'a mɛn garantie di mɔgɔ ma a kun ye mun ye parce que anw bɛ yan service après vente bɛ yen ni problème bɛ yen an de b'a dilan et puis n'i ka minɛn dilanna k'an ye minɛn commercial d'i ma ko 5 ans 5 ans tɛna fɔ ni san 5 banna k'i b'a lafili don an bɛ garantie maintenir pendant 5 ans ni problème bɛ yen an de bɛ jɔ a kɔrɔ 100%. mais après 5 ans ni problème bɛ yen an bɛ entretien ni fɛnw kɛ i b'o sara an ye fɛnɛ donc aw b'a ta san 5 5 n'o tɛmɛna a tigi yɛrɛ bɛ to ka sarali kɛ sisan pour que minɛn ka se ka to a sen i y'a faamu sinon an ka batterie an ma garantie ko 10 ans batterie durée de vie ka bon 10 ans mais an bɛ 10 ans de di ma voilà sinon durée de vie a ka bon 10 ans o ye lithium ye o ye lithium ye la batterie bɛɛ lithium de i tɛ batterie gel kɛ quoi batterie bɛɛ lithium ye mais est ce que a ye wasa sɔrɔ misiriba ko in na a y'aw sara aw ka société ma bon alhamdulilah an ye wasa sɔrɔ ala dan silamɛ jama minnu bɛ yen fɛn taara d'u ma mɔgɔw ye duwawu mun k'an ye ani an ye mɔgɔw wasara cogoya min na donc ministre yɛrɛ ka boliboli n'a ka cɛsiri a yɛrɛ taara kɛnɛ ka don ka t'i sigi k'an ye an yɛrɛ kɔni b'a dɔn alhamdulilah ko b'a kɔfɛ quoi ko b'a kɔfɛ parce que a ma kɛ n b'a fɔ cogo min na i b'a fɔ ko politique ko ni fɛn ko a kɛra ala ko de kama donc an y'a di ala de kama bon a dun ko n tɛ b'a fɔ cogo min na bamanankan don mɔgɔ b'a fɔ cogo min na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don quoi bɛɛ y'a ye bon an b'a dɔn fana an ye wasa sɔrɔ a la fɛnɛ ayiwa Yalikoye Ama misiriba mɔgɔw kan ka mun de kɛ sisan e yɛrɛ bolo u ka kɛ ne ɲɔgɔnna ye u ka taa ka taa k'a bɛɛ minɛlen to a o komi a b'an bolo o man ka kɛ dɛ conseil caman dira olu yɛrɛ ma équipe dɔ b'u bolo min bɛ fɛn ninnu kɔlɔsi fana sinon chaque 15 jours panneau ninnu kan ka ko parce que ni poussière dara panneau kan a production bɛ chuter kɛmɛ sara la dɔw bɛ chuter jusqu'à 50%, 50 bɛɛ bɛ bin a kan n'o kɛra maintenant panneau tɛ tasuma ɲɛnama di n'o kɛra i ka batterie tɛ charger ka ɲa sufɛ fɛn bɛ batterie bɛ décharger mais panneau kɔni n'a nɔgɔyara hali 15 jours an b'o de fɔ mais n'i ka yɔrɔ ni poussière bɛ yen n'a ka di don o don a ko a tɛ foyi tiɲɛ ni poussière bɛ yen ni poussière bɛ yen sɔgɔma o sɔgɔma i b'a kanga non sɔgɔma tɛ ni tile bɔra pour que a ka ja joona yanni tile ka bɔ yanni tile ka bɔ ni tile kɔrɔla la dun non a ma conseillé o tɛ kɛ a bɛ ja joona o non ayi hali o la mais parce que ni tile bɛ an bɛ fini ko pour que a ka ja non panneau ta tɛ o ye ale t'a to yen o ye mais a ka ɲi sufɛla fɛ généralement an kɔni bɛ an ka client conseiller sufɛ u k'a ko sufɛ u k'a ko sufɛ tile tɛ wagati min na n'i y'a ko o de ka ɲi a bɛ ko ni fu ye non comme fu tɛ mais appareil dɔ bɛ yen min bɛ appareil dɔw bɛ yen comme technicien ɲɛnama caman kɔni sisan olu y'a san appareil b'u bolo donc ale fana kolibagaw bɛ yen kolan bɛ yen an ka n'u di an ka mɔgɔw ma mobili lavage tigi ninnu ma an ka n'u non a ma se o ma maintenant n'i y'a parce que n y'a ye denmisɛnnin dɔw bɛ k'a fɔ k'olu ye panneau ko kɛ sisan dɔw la appareil sannen b'u bolo u b'a fɛn kɛ nɔgɔ fɛn fɛn min b'a la a bɛɛ bɛ bɔ a la n'o kɛra c'est comme kura de b'i bolo mais n'i t'a ko don o don nɔgɔ bɛ d'a kan nɔgɔ bɛ d'a kan production bɛ dɔgɔya kosɛbɛ quoi o dun man ɲi mais ne bɛ fɛn min nɔfɛ aw dɔrɔn tɛ sugu la dɔwɛrɛw bɛ yen mais danfara jumɛn bɛ aw ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani mun b'a to mɔgɔ kan ka da aw la danfara min bɛ an ni tɔw cɛ n'i ye ne ɲininka fɛn caman de don fɔlɔ an ka convertisseur ninnu tɔw poussière bɛ don nɔgɔ bɛ don a kɔnɔna na mais an ta nɔgɔ tɛ don a tɛ don filanan ye min ye ni i ka yɔrɔ kɛra maintenant fɛn tɛ hali n'i y'a bila tile la a tɛ foyi cɛ
convertisseur jiite don quoi a dilannan da kama quoi donc hali ni samiya sera a tɛ foyi tiɲɛ a tɛ fɛn kɛ parce que jiite don batterie mɔgɔ caman b'a fɔ ko olu ka batterie ye 6000 cycle mais a o ye dɔw jumɛn ye bamanankan na 6000 cycle comme an b'o o jate wala a si quoi a si ka jan n'i y'a jate u b'a fɔ ko san 15 n'i y'a calculer a bɛ bɛn olu jate de ma mais o bɛ san 5 de di garantie la mais an ta t'o ye 6000 cycle don mais an bɛ san 10 de di mɔgɔw ma garantie la a tɛselen don fɛn bɛɛ kɛlen don a bɛ an ka produit bɛ salaire min supporter caman tɛ o salaire supporter parce que DEI produit filɛ nin yanni a ka bɔ u b'a bila yɔrɔ kalaman na fɔlɔ ka tɛse fɔlɔ a yɛrɛ y'a awɔ aw yɛrɛ ka yɔrɔ la yen fɛn na usine yɛrɛ la awɔ yɔrɔ kalaman na a bɛ bila yen nɔ maintenant daminɛ bɛ k'i kun yugurugu i bɛ bamanankan mɛn ja o n'a bɔra o la fana n'a bɔra a ma ban dɛ n'a bɔra yɔrɔ kalaman na a bɛ taa yɔrɔ sumalen na fana parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɛnɛ bɛ kɛ kosɛbɛ a bɛ lajɛ olu fila bɛɛ la maintenant ni problème tɛ o bɛ sɔrɔ ka bila feere la a bɛ na sugu la n'o bɔlen kɔ maintenant n'i y'a installé ni réseau bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wifi bɛ i fɛ i ka so kɔnɔ directement fɛn fɛn min bɛ ka tɛmɛ i fɛ ka to yɔrɔ jan na i b'a ye hali fɛn fɛn min bɛ ka kɛ e ka so ne bɛ se ka o yira i la sisan awɔ aya o tuma a kɛra n'o ka taa a daga an fɛ yen sa kɛ o bɛ yen maintenant ni o panne kɛra n'i ye weleli kɛ ne ka fɛn tɛ ka sɔn directement yanni an ka wuli ka na fɔlɔ an b'a lajɛ mun de kɛra fɔlɔ ni n'an y'o lajɛ an bɛ sɔrɔ ka taa o solution ka nɔgɔ an bolo dɔw bɛ yen fana a ma se an ka déplacer yɔrɔ jan na a bɛ se ka solution a bɛ se ka dilan ka to yɔrɔ jan na mais produit wɛrɛ caman na i tɛ se ka o kɛ o danfara bɛ ani fɛn tɔw cɛ mais bozo bɛ min kɛ pano na est ce que o ka ɲi u bɛ mun fɔ aw ye u bɛ taa fɛn dɔ yɛlɛ a kan min ka ca n'a ye ou sufɛ kilimu ni fɛn dɔ bɛ bila bozo kɔni ni bozo kɔni dɛsɛra jɛgɛmɔ na ka taa fɛn wɛrɛ la kɔni o tɛ ale ka fɛn ye o ni bozo tɛ mɔgɔ bɛ olu t'a la comme sisan comme u fakɛ bɛ yan a bɛ na o kalan dɔɔni dɔɔni voilà comme u hakili fana ka gon comme an b'u kalan dɔɔni quoi mais bi an bɛ gɛlɛyaba min yɛrɛ sɔrɔ o ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ sisan ko bɔn nin de b'an fɛ yen aw fana bɛ na jate kɛ mais aw taalen kɔfɛ u bɛ taa kilimu 2 san ka na fara a kan u bɛ na ni frigo belebeleba 2 ye est ce que o tɛ jate ɲagami ou bien aw b'o ye k'aw t'aw sigiyɔrɔ la o bɛ jate ɲagami kosɛbɛ o problème ba bɛ an fɛ yan nɔ mais DEI la n'i y'a kɛ fana sɔsɔli tɛ an b'a ye i ye min fɔ n'i tɛmɛn'o kan an b'a ye hali ni wifi tɛ yen n'i ye min fɛn kɛ n'an donna fɛn kɔnɔ aw ka machine kɔnɔ n'an donna a kɔnɔ an b'a dɔn i ye min kɛ sɔsɔli tɛ yen filanan ye min dɔw la produit caman dɔw bɛ yen n'i tɛmɛn'a kan a bɛ jeni de a bɛ jeni de parce que charge min fɔra n'i tɛmɛn'a kan a bɛ jeni n'a ma s'a kɔrɔ dɔrɔn a bɛ jeni de DEI ta t'o ye n'a ma s'a kɔrɔ a bɛ jɔ de ale bɛ jɔ de a bɛ jɔ a b'a jira k'a fɔ ko i ye dɔnni min d'a kan ale tɛ se o ye fali ka dugu ta ye ale tɛ se n'i ye layidu ta fali ye k'a bɛ taa segu n'i k'i bɛ tɛmɛ ko ka bila fara a kan fali tɛ taa dɛ voilà ale ta ye o de n'i y'a insister i b'a fɛn kɛ maintenant n'i ye technicien wele n'a nana a b'a fɔ ko i ye min fɔ i tɛ ka o kɛ dɛ i bɛ dɔ wɛrɛ de fara a kan f'i ka dɔ fara charge kan ka dɔ fara panneau fana kan avantage 4 ou bien 5 bɛ an fɛ fana convertisseur dɔgɔmani fara belebeleba kan an ta i bɛ se ka 1, 2, 3 fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye voilà an ta ye an ka convertisseur bɛ daminɛ 3 de la 3 ni 3 kelen de b'i bolo n'i y'a ye n'i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ fara a kan i bɛ 3 wɛrɛ san ka fara a kan mais produit tɔw la 3 ninnu
i tɛ se ka dɔ wɛrɛ fara a kan. Foyi tɛ se ka fara a kan. Foyi tɛ se ka fara a kan. O danfara b'aw ni tɔw cɛ. O danfara b'an ni tɔw cɛ. Parce que fo tɔw ninnu na n'i bɛ fɛ ka n'i ye 3 san n'i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ fara a kan i bɛ o de bɔ yen ka dɔ wɛrɛ san an ta t'o ye i bɛ 3 wɛrɛ san ka fara a kan. Nɔgɔya b'o la. Nɔgɔya b'o la. Ayiwa an b'a fɔ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw ɲɛna k'a yir'u la k'a fɔ ko an ni Den Solar maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi Manden Den Solar pour que ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye u yɛrɛ ka baara kɛcogo la société nana dayɛlɛ yan an kɔni ye min ye u la n'o diyara anw ye o ye ka kuma fɔ k'a kɛ ye parce que bamanan i kumakan i bɛ minɛ o de ma Yakuba e ye fɛn caman fɔ a bɛ n'a fɔ fɛn 3 fo ka taa se 4 ma mais ne bɛ yɔrɔ min nɔfɛ sisan kalanso ko in gouvernement de bɛna o sigi sen kan wa est ce que n'a ka di ne bɛ se ka n ka élément ninnu bila u ka taa kalan kɛ aw ka kalanso nata in kɔnɔna na ani mɔgɔ bɛ don yen cogo di i bɛ taa kalan kɛ cogo di wari sara de b'a la wa ou bien aw bɛn'o bɛɛ to gouvernement bolo de. Justement bon ɲininkali la parce que an bɛ n'i bɛ fɛn di mɔgɔ ma i b'a d'a ma mais a b'a kɛ cogoya min na o tɛ e ka ko ye surtout jamana ko don. A bɛna d'u ma de. An b'a d'u ma de donc maintenant conditionnalité a bɛ kɛ cogoya min na je pense qu'an b'o bonya to gouvernement wɛrɛ bolo. Voilà. Mɔgɔ don cogo ye voilà ani ko kɛcogo ye a b'o t'u bolo. An b'o t'u yɛrɛ mais n'u ye mɔgɔ bila ka na aw de b'u kalan. Nous an bɛ centre dayɛlɛ avec des formateurs donc maintenant ani gouvernement yɛrɛ ka mɔgɔw an b'a lajɛ voilà an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mais maintenant a conditionnalité vraiment m'o t'u bolo. mais aw yɛrɛ tɔgɔlata b'aw bolo wa. Non. On vient de s'installer. On vient de s'installer. Mais je sais qu'un ingénieur ou un technicien nous formera sur les différents produits de D. Donc c'est ce qui fait qu'aujourd'hui ils arrivent à créer la différence. École nous gouvernement de b'olu fana sugandi wa ou bien. An y'a bɛɛ di gouvernement an y'a bonya bɛɛ ta ka d'a ma. Anw dun an ni Segu ninnu ye politique mɔgɔ ye n'an m'an kun sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a ka ko an bɛ to ka wuli k'a fɔ k'an ma ɲi dɛ. An y'a bonya bɛɛ ta ka d'u ma. F'a ka to k'an kun sɔrɔ yɔrɔ dɔ la mais bi i ye min fɔ n'o ye ka kɛnɛ sigi sisan ka taa n'aw ka minɛnw ye jagobatigiw ka se ka a ye minɛn sugu jumɛn de bɛ na o kɛnɛ kan ni o tɛ n'anw t'o dɔn. Bon ou bien capacité ko de don ou bien an kana kuma di dɔgɔnɔ ma tuguni. A di dɔgɔnɔ ma yɔrɔ di dɔgɔnɔ ma je pense que. Damien, vous pouvez nous expliquer un peu ce qu'on va voir lors de la rencontre avec les entreprises, les matériels qui seront là pour les sociétés, la journée avec les sociétés le 7 avril. 7 avril là. 7 avril, c'est ça. Hama il a expliqué. On va installation un nouveau. C'est 100 caviar convertisseurs. 100. Et puis, appareil 20 pièces, ça fait 2 mégawatts. Vous voulez donner aussi au gouvernement là-bas à la cité. Tu sais, cet produit-là, depuis 2024, juin là, il est déjà fini. Toujours texte. Ouais. On va dire texte 100%, il n'y a pas de problème, il peut commencer à fabriquer. C'est pas, même 99%, il n'y a pas de problème, c'est pas bon. Hein? C'est pas bon. On va pas dire, dès là, il y en a grand échange. Les chambres, les degrés, plus de 60 kilos. 60 degrés. Toutes les machines, il va rester là-bas. Le Vatex, le jour, le froid, il y a moins de 30 degrés. Notre commerce, il peut travailler pendant moins de 30 degrés jusqu'à 60 degrés. Voilà, 7 avril-là, on va finir, on va expliquer tout. Yes. Tout. Donc, tous ceux qui ont les grandes usines là, ils peuvent venir aussi. Les sociétés. Merci. Même il y a lithium là, on est 215 kW. 215 kW. Voilà. Et il peut aussi un pareil de 20 pieds, ça fait 4,3 MW en groupe. Il peut travailler tout pour l'usine, grande usine ici, grande société ici. C'est ça. Mais dès là, il n'y a pas haute tension seulement. Haute tension, c'est pour grande société. Voilà, mais dès la triphase, tous les triphases là, tous les techniciens ici, ils le connaissent. Il va choisir le D. Triphase, le D là, c'est très stable. Il n'y a jamais de problème. Le plus grand problème, c'est mise à jour seulement. On fait la mise à jour, c'est très facile. C'est ça, on l'a dit, depuis 2018 jusqu'à présent, 92% les machines de convertisseurs de DI, il a l'installation, il n'y a rien de problème. Voilà, c'est ça. C'est sûrement.
N bɛ fɛ ka segin dɔɔni kɔ kuma la. Centrale communautaire solaire in c'est de 4 mégawatts. 4 mégawatts. 4 mégawatts. Donc bon, sɛgɛsɛgɛliw fana y'a jira farajɛ jamanaw la. Donc 1 mégawatt c'est l'équivalent de 1000 foyers. Ouais. O bɛna to n bɛna ɲininkali kɛ PDG la. An ɲɛ b'a la k'a fɔ tiɲɛ don sa an tɛna fɛn kɛ mais gouvernement ye marché minnu di ni a dɔw bɛ sen na hali bi o kɔrɔ a bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ. Bon an bɛ se ka fɛn kɛ mun ka bon n'o ye yɛrɛ. An bɛ se ka fɛn kɛ mun ka bon n'o ye. Sirakɔrɔ ninnu ni Jalakɔrɔji ninnu. An bɛ se ka fɛn kɛ mun ka bon n'o ye yɛrɛ parce que Jalakɔrɔji ta an y'a ye olu ka fɛn ye 100 mégawatts de. Sinon nous on sait que an ka matériel la n'i ko ko an ka baara yɛrɛ kɛ san kelen yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ se ka 300 mégawatts kɛ k'a sigi. 300 mégawatts an bɛ se k'a kɛ. O kɔrɔ an ka énergie san kelen kɔnɔ. Voilà kuma dɔ k'a fɔ i n'a fɔ Damiya bɔra k'a fɔ cogoya min na le 7 n'a ye an ka min mɔgɔw invité ka na an ka minɛn kura yir'u la Sheraton na. A dabɔkun tɛ dɔ wɛrɛ ye i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ commissaires la kumaba mɔgɔ caman bolo sugu kɔnɔ bi c'est de 10 caviar 15 caviar ka dɔgɔ mais D la mɔgɔw tun b'a ye 50 caviar de tun b'a la mais 100 caviar tun pɛrɛnnen don depuis 2024. Depuis 2024. Awɔ mais a bɛ test de la san kelen i b'a sɔrɔ u bɛ se k'a bila su la i n'a fɔ Danbɛlɛ y'a fɔ cogo min na 60 degrés a bɛ kalo 6 kɛ a bɛ ka baara kɛ k'a lajɛ a bɛ tila ka bɔ yen ka n'a bila donc moins de 30 degrés ka kalo 6 kɛ baara la k'a lajɛ n'a ma problème poser. A fila bɛɛ la. Donc an ma ye min fɔ o de don. O kelen de don. Fitinin bɛ cogo min kɔrɔbalen ninnu fana bɛ yen. Kɔrɔbalen a bɛɛ de bɛ ten o de kama D commissaire bɛɛ garantie ye 5 ans. Bon an ka batterie lithium 15 i n'a fɔ 215 kilowatts. Bon matériel caman bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ dilan n'i ko k'u bila parallèle la a se ka tɛmɛ den 2 dɔw ta cayalen yɛrɛ den 6 o y'a dɔw cayali parce que o bɛ dépend matériel yɛrɛ selili cogoya kama o kama a caman tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ problème ye mais an ka D commissaire 100 caviar i bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fo 20 pièces u bɛ 2 mégawatts d'i ma bon an dun ka batterie fɛnɛ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan fo 20 pièces u bɛ fo 4 mégawatts de d'i ma bon ni usine baw yɛrɛ kɔni ta kɔni minnu bɛ taa mégawatt jeni kuranna kɔni i b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ bon o de kama industrie la an bɛ don ko Mali kɔni kɔnɔ kɔni D ni matériel wɛrɛ kɔni tɛ comparer kuma yɛrɛ kɔni t'a la. Minɛnko la kuma yɛrɛ kɔni t'a la. Mɔgɔ si t'aw kan bi. Ayi bon D c'est un leader mondial D yɛrɛ minɛn aujourd'hui D ka minɛn yɛrɛ i b'a ta k'a lajɛ i b'a ye an ka vente 115 pays D bɛ 115 pays de la mais n'i y'a ta k'a lajɛ jamana 115 mais D ka minɛn produit yɛrɛ jamana 115 60% bɛ feere continent européen de kan. Nanzara jamanaw olu b'a dɔn kosɛbɛ bon D dɔnnen don. Exact n'i ye mɔgɔ na a bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko D ye Allemagne yɛrɛ de. A ka ca yɛrɛ olu yɛrɛ ka minɛn tilancɛ bɛɛ. Exact a b'o cogoya de la. Film n'u ka fɛnw na i b'a ye championnat allemand na fana i b'a ye. Exact donc c'est pour cela produit ninnu b'o cogoya de la bon fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ siran a ɲɛ o y'a sɔrɔ a tun tɛ yan. U tun t'a dɔn. Voilà u tun t'a dɔn hali n'i b'a dɔn k'i b'a ta ka na nali ni a sanni a wari kun ka ca mais bi n'i y'a ta k'a lajɛ sɔngɔ nɔgɔyara kosɛbɛ. Société b'an yɛrɛ fɛ yan. Société b'an fɛ yan sɔngɔ ka nɔgɔn a garantie bɛ yan fɛnɛ a ka nɔgɔn kosɛbɛ. Ayiwa an sera belebelebaw ka ko ma Damiya ni Sisuma ni Jalo bɛɛ ye dɔ fɔ a la ka ban i bɛ se ka mun fara olu ta kan. Ne bɛ se ka min fara a kan an bɛna produit min lancer sisan le 7 avril o ye usine batigiw école batigiw ani mɔgɔ minnu ka courant jeni ta ka ca olu ta de don ani ou bien dugu dɔw bɛ yen olu bɛ se ka fɔ ko an bɛ na centrale dɔw kɛ u ka dugu la maintenant o produit de bɛna lancer ka ca Kayikaw la. Voilà Kayi zone ninnu na dugu caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ olu la surtout tile bɛ yen nɔ fana surtout Kayi kɔni i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na olu ta de don fɔlɔ a produit avantage ka ca comme an ye dɔw fɔ ka tɛmɛ an ka fɛn na convertisseur ninnu na comme ne ma o yɔrɔ fɔ mais convertisseur fitinin ninnu na 380 bɛ D de la. 380 o b'aw dɔrɔn de bolo. Produit min bɛ an ka sugu la sisan D ta de ka ca ni bɛɛ ta ye parce que caman bɛ yen a bɛ yen mais problème misɛnmaninw b'a la mais D la problème tɛ n'i y'a installer i yɛrɛ bɛ lafiya
mankan t'a la foyi t'a la parce que olu b'a de kɔni an ye expérience min kɛ Mali la de kɔni fɛn t'a kan bi convertisseur fitinin 380 ninnu na belebeleba ninnu na fana de b'a kɛ ka tɛmɛ caman kan parce que dɔw t'a dɔn yɛrɛ a bɛ kɛ cogo min na de dun bɛ avancer la sur ce côté surtout la garantie mɔgɔw bɛ ka a fɛn lajɛ da duman ou bien fɛn ninnu dɔw b'a fɔ ko de sɔngɔ ka gɛlɛn mais bi bi na a sɔngɔ man gɛlɛn a b'an yɛrɛ fɛ yan ka ban voilà fɔlɔ la parce que voilà a bɛ yan a sɔngɔ man gɛlɛn maintenant dɔw fana comme sɔngɔ jiginna kosɛbɛ dɔw b'a fɔ ko est ce que ninnu tɛ ka na ni copie de o fana bɛ fɔ voilà o bɛ an na maintenant an b'a fɔ ka jɛya an ta tɛ ko an b'a san yɔrɔ wɛrɛ o tɛ dɛ usine yɛrɛ de bɛ yan usine ka mɔgɔw de bɛ yan copie tɛ an tɛ copie kɛ ni copie do i b'a minɛ ka taa bila i fɛ yen k'a lajɛ voilà an tɛ copie kɛ dɔ san fɔlɔ voilà n'i ye dɔ san ni copie do a tɛna na ɲɔgɔn faamuya voilà an ta usine ta de don mɔgɔ wɛrɛ tɛ nana ye Mali la ni an yɛrɛ tɛ fɔlɔ la bɛɛ tun bɛ se ka nana ye ka fɛn kɛ ani a wari kun ka ca parce que fɛn nakun ye e yɛrɛ fɛ yen pour que ka sɔngɔ nɔgɔya de transport ni fɛn ninnu olu de ka nɔgɔya maintenant usine fana n'a nana yan nɔ pour que produit ka a feere a lakodɔn a bɛ sɔngɔ de jigin pour que a ka se ka kɛ a produit lakodɔn surtout la garantie la an tɛ kulonkɛ kɛ o la technicien bɛ an bolo ne yɛrɛ de b'o coordonner o kɔni n'i ye fɛn min ye i bɛ an wele n'an ma se ka fɛn min ɲɛnabɔ sur le champ technicien wɛrɛw bɛ usine na an ni olu bɛ su ni tile an bɛ contact la an mago bɛ heure wɛrɛ la u bɛ an répond an bɛ o problème résoudre ka d'e ma an ma se ka min ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen yanni i ka to dibi la an bɛ kura wɛrɛ d'e ma yani i ta in ka ɲɛnabɔ voilà an kɔni bɛ dɔ d'e ma mais pour le moment an ma bɛn n'o ye fɔlɔ parce que pour le moment produit an ye fɛn min kɛ a bɛɛ ka ɲi awɔ o faamuna donc o b'a yira sa k'a fɔ ko commerçant fɛn b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ k'u labɛn le 7 minnu bɛ fɛ ka jagoba kɛ fɛn ninnu na ou bien usine batigiw ninnu minnu bɛ fɛ ka taa a produit lajɛ le 7 u ka na Diallo est ce que misiriba kɔfɛ aw ye mɔgɔ wɛrɛw ka baara kɛ yan minnu lakodɔnnen don an ye baaraw caman kɛ ka kɔ hali misiriba yɛrɛ ɲɛ baaraw caman kɛra ka kɔ misiriba ɲɛ misiriba kɔfɛ an ye baaraw caman kɛ bon misiriba yɛrɛ baara kɔfɛ mɔgɔ caman yɛrɛ sanni k'an bolo entreprise caman bɛ ka sanni kɛ i n'a fɔ an ma ye kuma dɔ fɔ mɛ sinsin a yɔrɔ kan a y'a kuma fɔ mɔgɔ yɛrɛ y'a sɔrɔla k'an wele qu'est-ce que k'an bɛ ka den feere prix min na qu'est-ce que k'an ka produit an ma taa copie de kɛ kana qu'est-ce que original don ka ca an fɛ yan voilà bon mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ fɔlɔ yanni mɔgɔw tun bɛ den san cogo min na den i tun bɛ tɛmɛ ni mɔgɔ 3-4 de fɔ ka taa se usine ma fɔlɔ o bɛɛ b'a ka pourcentage d'a kan k'a di bon maintenant a kɛra usine direct Bamako ye bon sɔngɔ caman bɛ nɔgɔya bon maliyɛn fanba 90% mana den produit ye vol de fɛ parce que caman tɛ quantité caman ta e mago den ma i b'a ta dɔrɔn i b'a pese k'a bila ka na bon minɛn sɔngɔ nɔgɔyara tellement dɔw yɛrɛ bɛ da la est ce que an ka minɛn yɛrɛ original ya maliyɛn na dɛ o ye maliyɛn na ne yɛrɛ bɛna bazɛn feere bazɛn irisi feereli daminɛ 1000 k'a lajɛ seli ɲɔgɔnla la n'i sera ka kɔrɔbɔrɔ dɔw sɔrɔ ko bazɛn ka lulu ye donc a kɔni b'o cogoya de la donc alhamdulilayi an ye baara caman kɛ defo ba dɔ b'an na dɔw bɛ yen fɛn fɛn sɔngɔ ka di olu t'o fɛ dɔw fana bɛ yen tant que a ma gɛlɛya olu tɛ don a la bon k'i sigi fana ka fɔ ko karisa ninnu ka minɛn ma o fana dɔw fana taala ye mais nin bɛɛ la i b'a tigi kelen wele k'a ɲininka e y'a san fɔlɔ wa e min bɛ k'a kuma fɔ est ce que e yɛrɛ y'a san a dɔ b'i ka so wa n'i bɛ k'a fɔ ko a man ɲi a bɛ tan a bɛ tan u b'a fɔ ko n yɛrɛ y'a mɛn de a bɛ ten de dɛ mais a si t'a essayer a si t'a essayer par exemple commissaire dɔw tun b'an bolo avant que an ni usine yɛrɛ bɛ collaborer ka baara daminɛ ɲɔgɔn bolo an yɛrɛ tun b'a commissaire san yan nɔ 2 n'a san 2 an b'a feere mɔgɔ ma 220 220 210 n'i y'a fɛɛrɛ kun fara ɲɔgɔn kan na mais bi o commissaire an b'a di mɔgɔ ma bi an ko la a tɛ 1,5 kɔ bon
yɔrɔ kɔni o kɔni nɔgɔya da ye dɛ voilà mais o yɛrɛ kama mɔgɔw de bɛ se ka ne yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka o yɔrɔ la sisan an y'a ye k'a fɔ waati dɔ la yanni président ka pano da fɛn ninnu kɛ sɔngɔw kun bɛ fo sanfɛ mun y'a to u jiginna sisan kosɛbɛ parce que mun y'a to u jiginna ko mɔgɔw y'a ye sisan u kun bɛ minɛn mun bolo an t'a fɔ ko minɛn ka ɲi a ma ɲi an tɛ kuma o kan mais u kun bɛ i n'a fɔ titre min dɔgɔ ka minɛn feere u nana bɔ minɛn ɲuman yɛrɛ nana sisan bon o sɔngɔ tɛ voilà ne taara fɔ titre bila o niveau la mɔgɔw dun b'a dɔn dès c'est connu mondialement i bɛ don Google kɔnɔ i b'a taper a bɛ bɔ i bɛ minɛn caman sɔngɔ bɛ fɔ a la i b'a sɔrɔ i bɛ recherche kɛ i tɛ se k'a minɛn yɛrɛ ye donc o de y'a différence ye caman i ka sɔngɔ jigin a jiginna yɛrɛ de sɔngɔw jiginna Yaku aw ko ko dɛmɛ don dɛmɛ in bɛɛ bɛna na di gouvernement ma o tuma maa minnu bɛ ten olu sen t'a la parce que o fana ye kuma dɔ ye k'a fɔ parce que sisan misiriba y'a sɔrɔ ala ni gouvernement sababu sisan tuguni aw bɛna ekɔliso dayɛlɛ u bɛna na di gouvernement ma centre minnu kan ka kɛ u bɛna na di gouvernement ma ekɔliso minnu kan ka sugandi ka taa fɛn k'o la aw ka climatiseur fana o kumana particulier simple. Bon, d'accord, merci. Bon, gouvernement me fait que moi je pense qu'il y avait 10 populations du monde. Au fenêtre de bon, donc maintenant, ni que veut Morota Kelingeli, je crois pas qu'il y a ni temena jamana fait. Jamana fene en étude munu jamana fait donc c'est difficile. Donc ouais, la comme si va tatara mo jarawi. Ajaranya. Vraiment ajaranya. Parce que entre ministre entre bunya da ministre koro effectivement la réflexif pour l'homme c'est pas. Donc parce que c'était un établissement public qu'on visait. Donc Mziriba c'était un établissement public mais à caractère religieux. Donc du coup on était dans notre contexte. Bon donc l'islam demain. Il est béré demain, l'islam demain, donc il est béré demain. Donc maintenant nous lui a jugé nécessaire à atteindre. Moi je pense que c'est bon. Nous on est satisfait. Mais bi munu mina na damne sisan no ye demain kura olu bina na kɛ wagati jumɛn. Bon a bɛɛ b'olu le bolo. Parce que aw b'a fɔ gouvernement ɲɛna de voilà voilà donc olu de b'a wele comme misiriba ta kɛra cogo min. Non on est d'ailleurs même un lettre yɛrɛ ci u ma officiellement parce que fɛn fɔra misiri. Non, on passe toujours par le ministre du secteur. Le ministre de l'énergie et de l'eau. Maintenant, c'est lui qui doit être porteur même du dossier. Voilà, Djane, qui doit être porteur du dossier auprès de la primature. Effectivement. Donc maintenant, enfin, on est oui. Nous les hablarons. Nous les hablarons, non, parce qu'officiellement, elle est riche. Donc, mon gars, ni moi, façon là. Trasraga yila dondaga yila voilà mais Diallo sisuma ma se ka o yɔrɔ fɔ est-ce que aw yɛrɛ ka bɛna na centre sigi don dɔ la bon an yɛrɛ fɛ yen nɔ an yɛrɛ ka jabala la ACE la an bɛ formation an ye mɔgɔ yɛrɛ former yanni an ka misiriba yɛrɛ installation kɛ an ye formation kun kɛ o wagati la donc o wagati la o y'a sɔrɔ an ka technicien dɔw tun bɛ yan mais après o kɔfɛ lancement kɔfɛ olu rentré la mais à partir de 7 technicien ingénieur fila bɛna ka bɔ usine na olu bɛna cogo yan yɛrɛ n'olu nana sabati anw fɛ yan chaque semaine an bɛ mɔgɔ former technicien minnu bɛ yen an saba ka mɛ bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ mais comme salle de formation b'an bolo yen an bɛ se k'a fɔ chaque semaine au minimum on prend 20 personnes an bɛ former an ka produit togoya kan c'est gratuit. Bamakɔ kɔfɛ a b'a wolo ka taa Mali yɔrɔ wɛrɛw la. A b'an bolo ka taa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'Ala sɔnna Bamakɔ kɔfɛ an bɛ taa fo k'a daminɛ Kayi fo Kidali an bɛ taga bɛɛ la n'Ala sɔnna. Damien, la société maintenant c'est au Mali, c'est à Bamako. Dans les jours à venir, on va aller partout dans les régions. Ségou, Sikasso, Mopti. Oui, bien sûr. On a invité les patineurs de venir à Sikasso, Ségou, d'autres Mopti. Si tout le monde veut venir discuter avec un patineur là, Babachan. Donc, notre bureau, il y a assis 2000 Boujba là-bas. Ouais. Boujba. Boujba. Ouais. Donc, nous, il y a, comme Diallo il a dit, comme pas mal moi, il comprend beaucoup. Je pense que ce qu'il a dit, c'est après 7 avis, il y a un technicien qui va rester ici.
Ah, il y en a 4 techniciens, à peu près 4 techniciens là, venus chinois. Ouais. Après, il y a 15 techniciens maliens, il y a fiscalité. C'est dépasser les textes. Quoi. Ouais. Donc, on n'a pas besoin d'inquiéter après vente, quoi, service. Il n'y a aucun souci. Il n'y a pas de problème aussi avec l'État Il n'y a aucun souci. sur le plan financier. Oui, bien sûr. La société est en règle. Bien sûr. S'il y a un grand projet, même le pays là va envoyer le chef de technicien venir ici encore. C'est pas difficile, quoi. Donc, à cause de ça, on est resté ici. On va développement avec le gouvernement ensemble. On va développement avec les Maliens ensemble, quoi. C'est ça. On va finir tous les problèmes d'ici pour le courant. Voilà. 6 mois. D'accord, pour que Kadamian compléter, il y a une sur Mali beba sur notre intervention. C'est vrai, oui, produit D qu'on fait, même on est disposé avec nos partenaires puisqu'ils sont fiables. Donc même ça, même par rapport à l'installation des usines, des centrales solaires, donc pour produire de l'électricité. Kada Mali kɔnɔ. A bɛ sigi a yɛrɛ n'u sɔnna ma dɛ. A ma sigi. Central solaire ti mana ko la ite dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o la ama. Non, centrale solaire ka nɔgɔ. A ka nɔgɔ. Comme il faut que i bɛ panneau sigi yɔrɔ min na espace ka k'i bolo de. Sinon a sigili ka nɔgɔ. F'i ka kɛnɛ de sɔrɔ. Kɛnɛ de sɔrɔ. Ni Kɛnɛ kɛnɛ sɔrɔ bɛ man di Bamakɔ n'a lamini na sa. Kɛnɛ ko mankan don an b'o la fɔlɔ an ma b'o la fɔlɔ. Ouais. Kɛnɛ ko mankan kɔni bɛ Bamakɔ na lamini mais a kɔni bɛ se ka sigi. N'a sigira est-ce que central fana bɛ komi baarakɛyɔrɔ dɔ de don mɔgɔw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ mɔgɔw bɛ taa don o don ka taa baara kɛ est-ce que central y'o ɲɔgɔnna de ye o ɲɔgɔnna de don central la n'i ye central sigi a bɛ se ka sigi baara di mɔgɔw joli ma n'i ye central sigi minimum mɔgɔ 6 kɔni bɛ ka kan baara kɛ yen nɔ tile kɔnɔ parce que n'i ye central sigi dɔw bɛ kɛ maintenant min bɛ central sigi don o don écran na quoi maintenant fɛn min bɛ kɛ a b'a lajɛ maintenant sufɛ ni tile fɛ parce que mɔgɔ bɛ kɛ ce qui se passe i b'a lajɛ o bɛ kɛ au moins minimum 2 à 3 personnes i b'a kɛ gestionnaire kɔni bɛ kɛ jagoya central la filanan ye min ye maintenant i bɛ mɔgɔ kɛ min bɛ panneau nettoyer panneau bɛ central kɛrɛ yɔrɔ panneau bɛ nettoyer tous les jours don o don sufɛ a bɛ nettoyer don o don ani technicien fana min bɛ fɛn ninnu panneau ninnu vérifier don o don mɔgɔ 2-3 ɲɔgɔn fana bɛ kɛ yen n'i ye central sigi don o don i bɛ panneau ninnu lajɛ problème kana y'a la parce que écran na i b'a bɛɛ ye défense bɛ côté fɛn na i b'a bɛɛ ye ni ligne la maintenant panneau production ka dɔgɔ nin ta ka ca ni nin ta ye maintenant nin ta pour que a tɛ ka produit ka ɲɛ f'i ka vérifier dɔw fana bɛ y'a fɔ an ɲɛna ko n'i ye panneau sigi kuma dɔ la ko a bɛ compteur la sauter mun bɛ na n'o problème ye non baara de ma ɲɛ sinon a tɛ compteur sauter a t'a sauter ni installation kɛra ka ɲɛ a t'a sauter a tɛ sɔrɔ hali compteur yɛrɛ capacité ko la non capacité ye fɛn wɛrɛ de maintenant o bɛɛ ye baara dɔnbaga ko de don parce que n'i bɛ fɛ compteur ka kɛ ka i ka batterie charger ni compteur min b'i bolo o ye 10 ampères ye ni e bɛ fɛ ka charger kɛ ni 15 ampères ye a b'a sauter parce que convertisseur bɛ min demander compteur tɛ se ka o di n'o kɛra a b'a sauter ni 10 ampères de bɛ 15 ampères de bɛ e bolo i bɛ convertisseur programme ka bila 10 ampères la o la a y'a ta cogo o cogo réserve bɛ yen a tɛ se ka sauter donc sauteli problème y'o de ye sauteli problème y'o de fanba y'o de dɔw fana ko k'olu bɛ fɛ ka bɔ n'u bɛ ka bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la komi sisan mɔgɔ caman tɛ to yen u bɛ fɛ k'a bɛɛ faga k'o bɛ se ka kɛ wa oui i bɛ se ka tile fɛ k'a bɛɛ faga o la n'i nana su fɛ ni courant tigɛra i b'a kɛ cogo di non a tɛ tigɛ parce que batterie bɛ yen batterie b'a charger parce que n'i y'a faga
panneau bɛ batterie charger ka bila sufɛ n'i nana batterie de bɛ relève ta a man ka sa quoi. ani mun b'a to batterie bɛ décharger joona batterie caman bɛ yen sufɛla la u bɛ mɔgɔw bila k'u dalen to sunɔgɔ la o b'a sɔrɔ panneau tɛ ka baara fana kɛ. olu bɛɛ ye calcul ani bozo bɛ minnu kɛ bozo bɛ minnu kɛ maintenant o b'a fɔ ko maintenant min bɛ ne bolo o ye lampan kelen de ye o bɛ ventilo fara a kan ani calcul kɛra kɔni min ye ale ye mathématique de i ye min fɔ o de don ale tɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan mais foyi tɛ fara a kan yaasa hali n'i ye dɔɔnin kɛ a ka se k'a ta ou bien o tɛ ale jate la de. non i bɛ se ka fɛn fara a kan min na mais ni EDM de b'i fɛ yen i bɛ kɛ EDM de bɛ kɛ i yɛrɛ dɛmɛ o bɛ se ka kɛ n'i tɛ EDM fɛ fana maintenant i bɛ batterie ani min kan i bɛ o de a san ka bila. ama est-ce que sini bɛ batterie san natɔ la est-ce que hali san caman nata la mɔgɔ bɛ se k'i jigi da panneau kan. oui panneau kɔni o ye avenir de ye. sɔngɔko ta sira fɛ wa ou bien sɔngɔ bɛ ka jigin ka taa sisan maintenant baara usine bɛ ka avancer parce que sisan fɔlɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ panneau kun ma développer kosɛbɛ pour que i ka se ka baara ba kɛ c'était un tas de problème sisan maintenant technologie avancera kosɛbɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ panneau la groupe bɛ fɛn fɛn min kɛ i b'a kɛ panneau la sisan technologie bɛ ka développer ka taa don o don et recherche fana bɛ ka kɛ ka taa don o don. donc fili a kɛra téléphone portable ye quoi. voilà an bɔra jɛnɛba sɛki ninnu na ka na android la. voilà oui c'est ça. Jate la ouais. parce que kunfin jate tɛ o. même kuma na fɔ cogo don kunfin jate don mais c'est à dire que énergie renouvelable il y a l'énergie renouvelable l'énergie et puis il y a l'énergie non renouvelable. Bon an fɔ panneau énergie renouvelable est à venir de pourquoi d'abord n'i ye changement climatique yɛrɛ la bi l'énergie non renouvelable à travers l'énergie fossile a dégradation caman kɛ a tiɲɛni caman kɛ donc pour une résilience bon maintenant pour une résilience il faudrait qu'à travers les ODD aussi les objectifs de développement durable donc maintenant l'énergie renouvelable est devenue un critère donc et puis au-delà de ça énergie renouvelable fɛnɛ filɛ donc c'est en quantité illimitée. Voilà, c'est en quantité illimitée. Donc, c'est la production que autant de fois que tu le souhaiterais. Donc, c'est pour cela on va dire que donc à venir voilà donc il faut faire ça. Jalo sigili ni sisan cɛ ani baaraw min kɛra wulikajɔw kɔnɔna est-ce que aw ni gouvernement bɛ ka ɲɔgɔn faamu c'est vrai que aw bɛ ka dɛmɛ ta ka don est-ce que gɛlɛyaw parce que Mali la n'i k'i bɛ société dayɛlɛ kataba naani don dɛ kuma tɛ ka taa mɔgɔ ta kɔ kan ka na fara i kan maa caman bɛ na u b'a fɔ k'u b'a kɛ u bɛ dɛsɛ u bɛ taa k'a u tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la aw ta in bɛ cogo di bi. bon alhamdulillah an kɔni an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ an ta nin na comme société nin fana nana sɔrɔ an tun bɛ jago kɔnɔna la ka kɔrɔ o tun ye panneau baara na an tun b'a kɔnɔ ka kɔrɔ bon u yɛrɛ de y'an ka baara caman ye an ka baara ɲumanw fana caman ye k'a fɔ u n'an bɛ se ka baara kɛ donc o y'a sɔrɔ an yɛrɛ fana b'u ka produit dɔn an yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ n ko an n'u yɛrɛ fana bɛna se ka baara kɛ parce que an kun bɛ don u ka condition ka gɛlɛn cogoya min na o y'an sɔrɔ baara kɔnɔna la bon Dieu merci n bɛ baara kɔnɔna kɔni gɛlɛya foyi tɛ yen mais comme jamana yɛrɛ bɛ cogoya min na sisan nɔgɔyaba tɛ yen wariko ka gɛlɛn donc a minɛn nege bɛ mɔgɔ caman na mais o tɛ ka se ka minɛn san n bɛ se k'a fɔ suguko dɔɔni gɛlɛya dɔrɔn de bɛ yen bon hali o yɛrɛ bɛɛ kama an y'a essayé yɛrɛ tile fila na an ka batterie dɔw bɛ yen pour que k'olu sɔngɔ jigin k'olu bila promo la pendant kalo kelen nin kɔnɔna la sisan. O ye batterie sugu jumɛn ye. bon an ka taa ngɔ fan an fana ka taa feere dɔgɔnɔdugu la. donc an ka batterie dɔ bɛ yen sisan nɔ 10.2 ani 5.1 an ye mun sigi misiriba yɛrɛ la an kɛlen don k'u sɔngɔ jigin kalo kelen kɔnɔna la donc an ye caman bɔ a sɔngɔ la kosɛbɛ. mɔgɔ min b'a fɛ k'a san i bɛ se ka taa joona quoi. n'i bɛ fɛ ka taa joona kalo kelen kɔni kɔnɔna la sɔngɔ kɔni jiginnen don kosɛbɛ bon a dun garantie fana ye san 10 fana n'i y'a san. o bɛɛ kun ye pour que mɔgɔw ka se ka lafiya. mɔgɔ ka se ka lafiya u k'a dɔn pour que mɔgɔ ja a kana k'u kɔnɔ n'i y'a fɔ ko den dɔw bɛ boli yɛrɛ bolo ko a tɛ se k'a san quoi. donc mɔgɔ caman bɛ o fɔ minɛ. voilà minɛn dɔw bɛ yen olu sɔngɔ kama mɔgɔw b'u mabɔ a la kosɛbɛ. exact hali n'a sɔrɔ
u b'a ye yɔrɔ jan fɛ u bɛ siran ka gɛrɛ k'a fɔ ko est-ce que nin san sɔngɔ bɛ ne bolo o ko bɛ se ka y'a la. kalo kelen kɔnɔna an jɛra an ka nafa yɛrɛ bɛɛ de kɔ pour que mɔgɔw ka se ka minɛn sɔrɔ u ka lafiya u k'a dɔn après nafa sɔrɔ bɛ na kɔfɛ quoi o de kama an ye sɔngɔ yɛrɛ jigin kalo kelen kɔnɔna la. D'accord. Damien, dans les jours à venir, qu'est-ce qu'il y aura de nouveau au Mali par rapport à D? Est-ce qu'on peut s'attendre à autre chose au-delà de ouais. Donc pendant le temps futur, on va faire beaucoup encore. Donc on va faire peut-être il y a 200 techniciens maliens. C'est un groupe de ça. Donc après, on va faire les chantiers peut-être hôpital ou comment c'est après dans le futur là aussi. On va préférer comme ça là encore. Même d'autres mosquées ou quoi. On va promesse, chaque année on va gagner le bénéfice de 20%, on va retourner pour faire les charités pour les Maliens. Voilà, c'est ça. C'est important. Oui, bien sûr. Donc la formation, c'est beaucoup de gens, 200 personnes. Tout simplement les techniciens de Maliens. Quoi. Maliens. Voilà. Le Malien, il va connaître les techniciens, il va connaître faire les installations, réparations. C'est un bon travail. Ici, c'est ça, nos techniciens là. Donc, dès là, il va faire ça. Plus de 200 personnes de Mali. Si les gens ont besoin, il va connecter avec nous. Ok, c'est ça, on va promesse. L'ambassade Chine, il est au courant? Bien sûr. On connaît les chefs de Chine là. Chine. Oui. Ouais. Il est au courant que vous travaillez ici. Il le connaît. C'est un bon ami. Oui. D'accord. Amina na table tour laban kɛ mais yani an ka se o ma an ma yɔrɔ dɔ tun bɛ yen o jɔyɔrɔ tun bɛ muso dɔ la bon n t'a dɔn a kɔni ye sanni kɛ cogo min parce que kabini a fɔra k'aw bɛ na a ko ko ka ɲɛfɔli kɛ a ye a bɛ fɛ k'a faamuya pano ni convertisseur ni fɛn bɛɛ lajɛlen b'ale ka so mais ale ye cɛ de y'a sigi cɛ taara dugu la a bɛ to ka exploser de ale bɛ kurasa kuma o kuma ko mun bɛ na n'o ye fo k'ale jatigɛ. Ka exploser. Awɔ. Non, o ye a ka technicien ɲɛnama ɲini. A ka cɛ de y'a sigi. A ka cɛ de y'a sigi. Wa mɛ fɛn ti ci ni cɛ bɛ yen dɛ ni cɛ taara la a bɛ exploser. N'o don ale bɛ ka mun de kɛ. K'i ɲininka de. Non, n'o don a bɛ ka minɛn min don san. An t'a fɔ a ka taa den la dɔrɔn. A ka na an fɛ yen. Voilà. Min tɛ exploser. An b'o d'a ma. A ka na an fɛ yen. Jara Idara hakili la a tulo b'an na. A na se aw ma parce que a ko k'ale ma mun faamuya n'ale cɛ bɛ yen foyi tɛ yen mankan tɛ mais ni cɛ taara. Duguma convertisseur bɛ exploser kuma caman. Non, a ka na an fɛ yen. An bɛ an ta feere a ma. A tɛ exploser. Voilà. A bɛ fɛ fana i ka conseil d'a ma pour que a ka se k'a ka fɛn fana minɛ ka ɲɛ quoi panneau ni fɛn ninnu minɛ ka ɲɛ. Pour que a ka minɛ ka ɲɛ a kana convertisseur min b'a bolo a kana fɛn d'a kan a tɛ se min kɔrɔ. O fana b'a la parce que ni cɛw tɛ yen musow bɛ komi denmisɛnninw kuma dɔw la dɛ i b'a fɔ k'u kana dan yɔrɔ min o tɛ dan yen dɛ. O tɛ dan yen. O fana b'a la mɛnɛ i b'a sɔrɔ a bɛ clim k'a la ni cɛ taara kɛ. Parce que dɔw t'a la maintenant comme fɛn bɛ calculer de maintenant e bɛ se k'a fɔ ko ne ka charge ka bɛn 3000 watts ma maintenant n'o kɛra i b'a fɔ ko clim b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo mais a minɛnw tɛ fonctionner ɲɔgɔn fɛ mais n'i y'a fonctionner ɲɔgɔn fɛ o de bɛ na ni tiɲɛni ye n'i bɛ ka clim fonctionner wagati min na ou bien i bɛ sɔfo bɔ a la a bɛɛ kana bila a la n'i ma kɛ ten a tɛ exploser quoi a ka o yɔrɔnin lajɛ surtout mais n'a bɛ panneau kan i bɛ se ka fɛn caman bila a la ɲɔgɔn fɛ kɔnɔ. Non, i tɛ se ka bila o bɛ dépend convertisseur de la. Non ni convertisseur bɛ se a kɔrɔ. Voilà convertisseur de bɛ. A dɔn n'a sɔrɔ i kan ka se k'a kɛ ten. Voilà c'est comme compteur min b'i bolo ni 5 ampères de b'i bolo ni 10 ampères d'a kan compteur bɛ sauter. A bɛ sauter a tɛ taa yɛrɛ. O de don quoi convertisseur ta fana ye o de ye. Ayiwa an b'a kuma kuncɛ kumaw di aw ma an b'a daminɛ ni Sisuma ye Sisuma fɛn caman fɔra bi den bɛna na mun kɛ ani gouvernement ni bɛ se ka mɔgɔ hakili lajigin a la belebelebaw la o bɛna kɛ waati min ani aw ni société bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya.
Kasima mi yɛrɛ fo i ka cɛsiri n'i ka jija la n tun ye kuma daminɛ projet naani ye komi i ko ko n ka segin a kan voilà n bɛ segin a kan projet fɔlɔ ye les anges lumineux donc o ye centrale communautaire solaire au nombre de 10 de Kay à Kidal. Bon, donc il y a le projet également Oasis saharienne. Climatisation solaire donc de 20 établissements. Voilà, 20 établissements scolaires. Ben, également, il y a... Le gouvernement a choisi. Ah ben, il y a Demer. Nous avons choisi. Donc, bureau. Donc, justement, non, bon, on dit 20 établissements scolaires, il ne s'agit pas de salles de classe, mais 20 établissements scolaires. Non, bon, là, ça, c'est à travers le Mali, je pense que c'est ça. 20 établissements scolaires. Centre de formation sino-malien. Voilà. Justement, Figa Kalan. Donc maintenant, donc l'expo sur le nouveau produit qui est prévu pour le 7 avril à l'hôtel Sheraton. Donc, bon, au Beko fait, moi, en tout cas, DB a été Sagara Tchassirila. Toujours, on reste debout pour satisfaire, soulager les souffrances du peuple malien. Donc, on souhaiterait également aussi un accompagnement constant et durable du gouvernement malien. On a fait parce que justement, donc, on a enfin, donc, ok, merci. Damien, vous avez quelques mots pour conclure? Comme à cause de Hamanda, la fête l'a venue, on a aussi fait une promotion pour notre légion là. Hier, avant-hier, le Kamedi il est venu, on a fait la publicité. C'est à cause de Hamanda, la fête est venue quoi. Tout le musulman va content. Promotion de notre lithium noir 5.1 kW, 10.2 kW. Ancien prix 962 000, nouveau prix 840 000. 888 000. Voilà, 5.1 kW, ancien prix 507 000, pardon, 507 000. Nouveau prix c'est 440 000. Voilà, c'est la promotion. Aussi, le lithium, c'est bonne qualité, hein, c'est 40-10 ans, c'est à cause de Hamanda, on fait les promotions. Hein. C'est pas qu'il y a qualité problème, non, il y a qualité problème. On a aussi 40-10 ans. Voilà, c'est ça. C'est à cause de la fête venue, quoi. Voilà. Voilà. Oui, c'est tout. Ni les 7 bora là, comme caman kɔni ne ka numéro bɛ technicien caman bolo. Maintenant o bɛ se ka message ci an b'o olu ta ka former dɔɔni fo ka u ka fɛn kɛ u kana ɲinɛ parce que caman bɛ to ka ne wele maintenant u mago bɛ fɛn minnu na an bɛ u accompagne mais ni sinon ingénieur fana nana don o don n'i ye formation kɛ i ma fɛn min faamu kunu i bɛ dɔ faamuya bi u kana ɲinɛ ka na an b'u former surtout la formation u ka na quoi parce que produit ka ɲi cogo o cogo n'i tɛ se a baara cogo la a tɛ ɲa voilà f'i k'a dɔn a bɛ baara cogo min na. Dalo kumakuncɛ kuma b'i bolo. Kumakuncɛ kuma kɔni na an b'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka d'a kan i yɛrɛ ka cɛsiri la maliko la parce que nin bɛɛ ye maliko de ye parce que mɔgɔ hali n'i bɛ wari bɔ ka fɛn san n'a m'i nafa c'est un problème mais ni wari bɔ ka don fana n'a b'i nafa bon an bɛ fɔ k'i barika da parce que mɔgɔ caman bɛ na an sɔrɔ yɔrɔ dɔn k'an ka baara to ka dɔn e yɛrɛ sababuya la donc kumakuncɛ kuma na i n'a fɔ i ye question dɔ posé an b'a kun sisan donc an b'a fɔ mɔgɔw k'u banba technicien ko la kosɛbɛ et puis mɔgɔw ka conseil aussi parce que panneau n'i ye gɛlɛya caman ye panneau la a tɛ bɔ panneau feerebaga la a bɛ bɔ
panneau installation kɛbaga ani a utiliser baga la dɔw bɛ na u b'u ka charge fɔ i bɛ devis kɛ ka d'u ma b'a kɔnɔ ko nin ka ca ma ko nɔ kan tɛ nin bɛɛ tigɛ nin bɔ a la nin bɔ a la u bɛ fɛn minnu fɔ ko olu bɔ a la devis bɛ kɛ ka d'u ma n'u y'a ye ko o baara kɛra u bɛ tila ka kɔrɔlenw fara kan olu ta panneau baara la e bɛ marge dɔ de bila i b'a sɔrɔ panneau baara par exemple ne bɛ calculer i bɛ calcul kɛ ni i n'a fɔ an bɛ samiya la walima an bɛ nɛnɛ la donc mais ni tilema bɔra i b'a ye tile 10 ka jan o b'a ye tile kelen u b'u ka fɛn bila ka bɛ marge kɔnɔ ko k'a bɛ se a bɛɛ kɔrɔ ka sɔrɔ e dun ma calcul kɛ ni o ye bon ni problème nana b'a kɔnɔ an ma nin bila a kan mɔgɔw k'u jija i ka devis n'i ye mun fɔra k'a di n'i ye baara kɛ ni e yɛrɛ bɛ lafiya mais n'i tɛmɛna o kan e bɛ degun sɔrɔ bon feerebaga fana bɛ degun sɔrɔ mais e ta ka jugu ka tɛmɛ feerebaga yɛrɛ parce que e de bɛ kɛ dibi la n bɛ mɔgɔw fɔ ka u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ et puis panneau baara ye fɛn dɔ ye a bɛ mɔgɔ makɔnɔ quoi n'a y'i diya n'i i ka charge complet min n'o fara n'o dɔnna i b'a fara ka dɔɔni fo ka t'i ka fɛn dafa donc an b'o de kɔni di fɔ mɔgɔw ye conseil la n ka kuma laban na quoi. An b'aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo min ye Damiyɛn ye ale tun bɛ usine den mɔgɔw tɔgɔ la Yakuba Sisuma ale fana tun bɛ ale bɛ den groupe la ka taa se Ama Yalikoyima ale ye min ye technicien ye PDG an b'ale yɛrɛ fo n'o ye Baba Jalo ye n dɔgɔkɛ ale min ye nin ko in bɛɛ sababuya ye n'o ye Kalifa Seku ye n b'a fana fo k'a Tarawele baara ko a ɲɛna Fala ye k'i fo ani Keba Jalo minnu fana nana bilasira la k'u bɛɛ fo Damiyɛn y'a fɔ cogo min na sunkalo sera a ye taa promotion bɛ den la promotion in da ka da aw yɛrɛ de la fɛn minnu don o bɛ kɛ san 10 nka i bɛna sɔrɔ sɔngɔ la sɔngɔ min a tɛna sɔrɔ o la ni tilema nana bonya kosɛbɛ donc manden den filɛ ni bujiba kɛrɛfɛ a ye boli aw ka senfa aw ka taa minɛn ninnu san aw yɛrɛ bɛ nkalon bɔ anw da sabula anw kɔni y'a essayer an b'a dɔn min don bi wa anw kelen tɛ misiriba b'a la baarakɛyɔrɔ caman b'a la Mali kɔnɔ bi minnu b'a dɔn minɛn ye minɛn min ye alimanw ka lasigidenso baarakɛla dɔ bɛ yan don fɔlɔ bɛ na aw bɔra yan a ko tiɲɛ don k'u bɛna ale yan yɛrɛ n ko ninnu bɛ yan yɛrɛ ko ka ban o tɛna ale tɛ dɛ o bɛ yan yɛrɛ de a ye misiriba fana reportage dɔ ma ko sisan k'a y'a faamu an bɛ dugawu kɛ olu ɲɔgɔnnaw ka caya pour que ka se ka taa se aw ma aw fana ka se ka nafa sɔrɔ ka se ka fɛnw caman kɛ adamadenya ta sira fɛ kuma t'a bɛ ka waleya minnu kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma foyi tɛ kalan bɔ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ n'i ma kalan fu de don i k'a ɲɛdɔn ka kalan ka se ka nafa sɔrɔ a la an bɛ bi ta jɔ yan sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na kunnafoniw daminɛ a k'an bɛn sini Ala ka dugu ɲuman jɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da